Dakar kiiritigeso la kiiri ye leri 18 de kɛ a banna nege kaɲa 3 waati la 3h du matin. Mɔgɔ wolowula ye seereya kɛ mɔgɔtigini Adji Sarr ni Usmani Sonko ka binkani kɔɲa in na salon de massage Sweet Beauté kɔnɔ n'a kɛra février kalo la san 2021 na couvre-feu waati la. O mɔgɔ wolowulaw cɛ la salontigi Ndeyi Khady Ndiaye dɔgɔtɔrɔ min fana ye analyse kɛ Adji Sarr ka binkani in kan. Ndeyi Khady ko binkani ma kɛ Adji Sarr kan. Dɔgɔtɔrɔ fana ka sɛbɛn in y'a jira k'u sera ɲɔgɔn ma nka a ma fɔ n'a y'a sɔrɔ binkani nɔ b'a la. Capitaine Touré ye gendarme fɔlɔ ye min ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin binkani kɔɲa in kan ko kiiri sɛbɛn in falenw dɔ kɛra kɔnɔ nka procureur labanna ka jira ko fanga sina Usmani Sonko binna Adji Sarr kan siɲɛ caman i n'a fɔ Adji Sarr y'a fɔ cogo min na kiiritigɛla ɲɛna ani bagabagaliw k'a b'a faga. O la a ye san 10 ɲangili kɛ Usmani Sonko kan a bɛ san 5 kɛ kaso la ani a bɛ sefa wari $2 sara alimandi la. Salontigi Ndeyi Khady Ndiaye fana ɲangira procureur fɛ san 5 la a bɛ san 1 kaso kɛ ani a bɛ sefa wari $20 sara alimandi la. K'ale de y'a to binkani kɛra mɔgɔtigini Adji Sarr kan. Ndeyi Khady ka lafasalibaga tun y'a jira ko kiiri in ka magɛn walasa u ka se ka kiiri in sɛbɛn in kɔnɔna kow dɔn nka kiiritigɛla ma sɔn. A ka lafasalibagaw bɔra salle kɔnɔ kabini sɔgɔma u ma lafasa. Maître Makuru Ndour y'a ka lafasalibaga dɔ ye. Donc même un renvoi à 8e hali n'a tun magɛnna tile 8 walima tile 15 a bɛ komi o ka dɔgɔ walasa ka kiiritigɛ sɛbɛn in kɔnɔna kow dɔn. Nka kiiritigɛla ɲɛma y'a ŋaniya ta ka kiiri in kɛ hali lafasalibaga tɛ Ndeyi Khady bolo. Wa nin ye kiiritigɛ sariya sɔsɔli de ye bari a b'a wajibiya jalakibaga kan ka lafasalibaga ta kiiritigeso la. de l'accusé qui comparaît devant la chambre criminelle. Fanga sina Usmani Sonko ka lafasalibagaw tun bɛ kiiri in kɛnɛ kan nka u tɛ se ka lafasa bari Usmani Sonko mana. Maître Masɔgɔna Kane bɛɛ fara Usmani Sonko ka lafasalibagaw kan. Usmani Sonko ma kiiritigɛla ka weleli sɛbɛn sɔrɔ walasa kana kiiri in na wa o jɛlen don. O de kama a ka lafasalibagaw y'a jira ko o ye fɛn ye n'a man kan kiiri kɔnɔ wa a ka magɛn. O kɔfɛ a ka lakanako fana ma sabati walasa a kana kiiri in na. O y'a to Sonko ma se kana hali n'a ka d'a ye kana nka a m'a fɔ k'a tɛna a y'a jira de k'u ka lakanako sabati. Adji Sarr ka lafasalibaga Maître El Hadji Diouf ko u tun b'a fɛ ka kiiri lasumaya de k'o tɛ se ka kɛ. Sɔgɔma a y'a ye a ka lafasalibagaw ye deliliw kɛ waati jan kɔnɔ walasa kiiri in ka magɛn nka a laban dɛsɛra. U tun b'a fɛ ka ko in lasumaya de. Sonko min tun b'a fɔ ko dalilu bɛɛ b'a bolo k'a kɔrɔtɔlen don kiiri in ka kɛ nka yɔrɔnin kelen Sonko tilala ka jira Senegalidenw na k'a tɛ taa ka kiiritigɛlaw ka weleli jaabi tuguni. Kiiri in labanna ka kɛ wa ne wasara kosɛbɛ a taabolo la. Kiiritigɛla Issa Ndiaye ɲangili walima kaso hakɛ min kan ka kɛ Usmani Sonko kan a b'o fɔ juin kalo tile fɔlɔ nata la. Nka bi sɔgɔma kuma min tun bɛ Senegalidenw da fan bɛɛ Senegali faba la o de ye Adji Sarr ye kuma minnu fɔ kiiritigeso la n'u mɛnli man di tulo la caman y'u nisɔngoya jira ka ɲɛsin mɔgɔtigini Adji Sarr ma barokɛyɔrɔw ni baarakɛyɔrɔw la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.